Kalondi sega tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la kalondi sega tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la kalondi sega tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la namara shikolo bawo tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la sara ka jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الموصوف بالكرم والجود وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أعزائي المشاهدين سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أم بدين شريف لا تيفي لغي بغم مالكونا أني مالكوكا فولي أني ولا نماندون أوي أو ديتاي سنغا أني واتي بلا جري كأوفو كأو بركدا أو كنيمدالكو نمانا biwajulu kene kan an b'aw bisimila Burkina Jamiyatu Ansar Dinil Islami bolo faraba min bɛ Burkina Faso laada do u fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u bi hakili jigin kɛnɛ sigi n'an b'a fɔ wajulu ka wele bila balimaw sinjiw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi Muhammadu Mustafa a cira ni diinɛba min ye ka walawalali k'o la jogobaw bɛ se ka sabati fo ka taa se silamɛ ɲuman i kan ka labɛn minnu sabati ka kɔn i ka don laban ɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la alhamdulillah u y'u ka laada in lakile ka bɛn desanburu ma san 2020 an karamɔgɔ Al-Ustaz Fadel Ibrahim Jata Konate ka bɔ Abidjan ale de bɔra ka laseli kɛ silamɛ jama ye a ka laseliw kɔnɔna na a da sera fɛn caman ma silamɛ ɲuman kan ka labɛn minnu kɛ ka bila sini ɲɛ ni baara ɲumanw kɛli ye ani alabatɔw kɛli ye a da sera ni fɛn caman ma fɛn sɔrɔla an karamɔgɔ ka bilasiralikaw na Shirifla TV jabarani tɔgɔ la ne ni aw an ti jɛ an ka ɲɛmada o fɛ n'an ye nabagaw fo an bɛ la famille Sibalo an b'u fo ka dugawu k'u ye an b'a f'u ye sisan n'u bɛ dugawu denya fɛ u bɛ se ka k'a ye mɔgɔ bangebaga balolen i tɛ dugawu den ye hali ni masa ɲu mɔgɔ masaw bɛ yen ni fa bɛ yen ni ba bɛ yen n'u bɛ balola i tɛ dugawu den ye hali y'o ɲu i tɛ dangaden ye hali y'o tɔɔrɔ mais u ladonna ye dugawu ɲinina de i m'a sɔrɔ fɔlɔ dɛ i hakili diya o diya kilasi kɔnɔ i ye kalanden de détournement d'objectif bɛ se ka na i hakili goya o goya kalanyɔrɔ la tu n'es pas encore nul i ye kalanden de amélioration bɛ se ka na ka masaw to balo la u ladonna ninnu tɛ dugawu denw ye koyi nka dugawu ɲininaw don Sibalolakaw a ye musokɔrɔba in ladon dugawu ɲini sira kan sisan a bɛ se ka kɛ dugawu den ye n'a b'a fɛ i ɲɛ bɛ yanni kaburu la tan a bɛ comme traverse ɲɛna kɔ n'i ye traverse don jamakulu fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'o bɛ yeelen na ani dɔ ninnu bɛ dibi la o tuma dɔ bɛ dɔ ye traverse kɔfɛ ani balandugu bɛ ten a fɔ yɔrɔ ma ko Barizaku kaburu u ɲɛ b'an ka mouvement bɛɛ la u ɲɛ b'an ka ko bɛɛ la mais anw de tɛ se k'u ye donc bangebaga taara ka hɛrɛ min to a kɔnɔ bangebaga taara ka komi ninnu diyalen to a ye n'olu ka di Ala ye den min y'o sira minɛ o de ye dugawu den ye minɛ ni dun ma fara dugawu den na Ala t'i fari la n'i ye dugawu den laɲini Ala b'i laɲini n'i y'a lebu ɲini Ala b'i lebu n'i y'a tɔɔrɔ ɲini Ala b'i tɔɔrɔ ne ma segin nin kama bi n'i bɛ fanga ɲini a ɲini dugawu la n'i bɛ se ɲini a ɲini barika kɔnɔ barika ye Ala de wa fɛn bɛɛ bi bin fɔ Ala kullu shay'in halikun illa wajhahu wa lahu al-hukmu
Balle ha dogotoro abon yogona wallahi barkatigi bolokolon suturalen do nafolotigi barikantanye o faamu dɛ ni ne ko barika a tɛ kɛ miliyari ye k'a d'i ma dɛ ni n ko barika a tɛ kɛ etazi ye k'i don a la dɛ ayi etazitigi barikatigiw bɛ yen a barikantanw bɛ yen nafolotigi barikatigiw bɛ yen u barikantanw bɛ yen karamɔgɔ barikatigiw bɛ yen u barikantanw bɛ yen fantan barikatigiw bɛ yen u barikantan bɛ yen ne ko barikali ma sɔrɔ nin dɛsɛ ko fɔ ne bɛ fɛn o fɛn ɲini a ɲini barika kɔnɔ yarabi musokɔrɔba barika ala k'a d'an ma amin a dayɔrɔ ala ka nɛɛma amin anw yɛrɛw ala k'a laban ɲɛ amin ala ko k'a kalaya bonya kosɛbɛ sɔli ala rasuli wa sɔli n'an ye la famille Sibalo fo an ka bi walada comme karamɔgɔkɛ y'a fɔ a ye peut-être e bɛ kuma in jate kuma kura de normalement adamaden yɛrɛ kan ka t'i tourner lahara lon o lon ka na kuranɛ ko ten de wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin ni kelen kelen bɛ kan k'i jate bɔ an sigilen bɛ sanga ko de la ni nin kun ye sanga ye dun a kɛra baara ye joli b'i la juru la ni nin kun ye sanga ye dun joli b'i la hakɛ la ni nin kun ye sanga ye dun i ni sigiɲɔgɔnw bɛ cogo di ni nin kun ye e sanga ye dun i ni balimaw bɛ cogo di ni nin kun ye e sanga ye dun i ni baaraɲɔgɔnw bɛ cogo di ni nin kun ye e sanga ye dun i ni ka ala bɛ cogo di ni nin ma k'i sanga ye e sanga le bɛna o tuma problème minnu bɛ o dilan jani i talon cɛ wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin munna silamɛya ye lahara lanaya bila diinɛ jɔsenya kan o d'an ma kɛ n karamɔgɔ a bɛ minnu n'u kɔnɔ k'u bɛ taa lahara u ka kow ɲɛnabɔlen don bilahi i b'a sonya mun na i bɛna a kɛ di i b'a ta ka dɔ fara i si kan wa ou bien i bɛ alijinɛ san i yɛrɛ ye i b'a tiɲɛ mun na k'a kɛ ka lahara dilan wa ma lahum ani tazkirati muridun mun de adamadenw kɔ don wajuli la diinɛ na halako la sira ɲuman na mun kosɔn dusukun ma lahara ye a ma mina ye jango an ka 21e siècle in na l'athéisme prend de l'ampleur l'islam est contesté parce que certains musulmans ont mal compris leur religion. Donc les andens ni wara ile de la mena wara o be wara min de ya wallahi sigatula lahara now joyoro de bi fina anga baro bo de ka nini e anga tan jo ka fle am be place jumena ala bulu abonyona ajata am fe ko wala dadita wallahi ngara mo wala mo ko dekola fani komi mako be ala la wallahi famu keledo kunati to nga fo chogonye sigetu ala mako te mo shila fo mo mi mako be ala sigetu duguturu خلاص man kana lillahi kana Allah lahara naam joro debi sigetu mo shide kuna ndilo mo shide kuna ngolo mo ide dalo yego nga kuna ndi ba yere lo kuna ngo ba yere lo sigetu kuna ngo sigi nyoma ba lo kwa kuna mandi wallahi ilo cɛ in b'a lɔ k'i ye kunango ye min b'i n'a muso cɛ a b'o kalama déjà ce n'est pas ye ka kuma mais a y'a ko to ala ma o
n'a y'a sɔrɔ ni kunandiya ni kunangoya bɛ fɔ ko ala de b'o di ko ye jɔn jugebaga de et puis cɛ in b'a lɔ e ka se kɔsɔn a muso b'i bolo i tɛ se ka kuma an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ ko mɔgɔ tɛ kunangolo nin bɛ ta lɔ. siga t'u la Konate siga t'u la dugutoro a bɔ ɲɔgɔn i b'i balo cogo lɔ walahi mɔgɔw b'i balo cogo lɔ siga t'u la mais nin bɛɛ la a ma tiɲɛ ban bawo duɲɛ ye solution de ye ni duɲɛ kɛra i ka problème ye i ta tiɲɛna siga t'u la duɲɛ ye solution de ye yan ye solution de ye pour que i kunna kana goya wala kad wasolna lahumul qawl la'allahum yarji'un dugutoro a bɔ ɲɔgɔn na kuma a don lasiri ma ko i ka segin de segin ala man jugu a t'i ni ala cɛ i b'i yɛrɛ de ye man amila saliha fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid a bɔ ɲɔgɔn na dugutoro i ko segin i ka ɲumanya kɛ ɲumayakɛla b'a yɛrɛ ye bawo ɲumayakɛlaw ka bon mɔgɔw bolo hali diɲɛ na yan walahi siga t'u la n'i ye ɲumanya kɛ i b'i yɛrɛ ye bawo ɲumayakɛlaw suturalen don hali diɲɛ na yan siga t'u la ni ko i t'i fara juguman na i bɛ k'a k'i yɛrɛ la dɛ walahi bawo ala min bɛ ko fɔli ye ta wallahi ala man jugu mais jɔnw ka jugu dɛ siga t'u la Konate n'a y'a sɔrɔ ni ko tun b'i ni ala cɛ a tun bɛ jahanɛmɛ ko dabila mais a b'i ni jɔnɲɔgɔnw de cɛ ala de bɛ hinɛ jɔnw tɛ walahi siga t'u la wa ma ana bizalamin lil abidi ala ko ale ka bon ale ka alaya ka bon a ka jɔn dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma siga t'u la i y'a tɔɲɔ a ko a y'a to ala le ma walahi su in na naam n bɛ fɛ ka kuma lahara de kan jɔyɔrɔ kelen ala woyi n'i ma se yɔrɔ min hakili ka n'i hakili sigi walahi ala ko yɔrɔ de ma ko i nara baka la beremirsɔd ko ale ala bɛ kɔlɛkansigi de la i bɛ kɔlɛkansigi lɔn wa ayi o dama donsow bɛ ni tilemana ganna ni ji bɛɛ banna k'a tɔ to ji min yɔrɔ kelen ye donsow bɛ yiri dɔ filɛ ka kɔlɛ dan gesedanaw b'u sigi cogo min na ka yiri bolow ni ɲɔgɔn cɛ ka yiri dɔ dan ye ka yɛlɛ k'i sigi k'i kɔdɛ sogow b'a lɔn yiri in na danger bɛ yen ji wɛrɛ dun tɛ yen n'u ma ji min u bɛ sa n'u gɛrɛla donsokɛ bɛ yen bɔda wɛrɛ tɛ yen yɔrɔ kelen min kɔ saya den kelen a min k'a faga walima min nɔgɔ k'i faga donsokɛ kɛ k'o lɔ a yɛrɛ la a tɛ presse a tɛ mugu tiɲɛ a tɛ kisɛ tiɲɛ parce que i b'a sɔrɔ yen n'i ma min bi sini bɛ na siga t'u la Konate ala ye nin kuma gɛlɛn in de fɔ ko i nara baka siga t'u la dugutoro ala bɛ ka jɔnw kɔnɔ yɔrɔ de la a presse kun tɛ parce que i b'a sɔrɔ yen a tɛ presse nahnu qadarna baynakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin a ye fɛn dɔ dan k'o bila i kɔ o t'i fɔ fiyewu siga t'u la bilahi a ko n ye saya bila aw kɔ kaban nahnu anw de qadarna anw de y'a latigɛ baynakum k'o bila aw ni ɲɔgɔn cɛ al mauta n'o ye saya ye wa ma nahnu bimasbuqin mɔgɔ ti boli ka anw da dugutoro wallahi ala danbagaw bɛ min fɛrɛ jumɛn sɔrɔla min bɛ saya da mun o tɛ yen ni sara sera degré jumɛn na saya ti bɔ o tɛ yen ni nafolo sera hakɛ jumɛn ma saya ti bɔ o tɛ yen ni gɛlɛya sera hakɛ jumɛn na saya tɛ bɔ o tɛ yen n ko mandenkaw y'a wele le ko saya a bɛ kow sa a b'i ka ko dɔ sa siga t'u n'a ni taama bɛnna a bɛ taama sa n'a ni baara bɛnna a bɛ baara sa n'a ni feere bɛnna a bɛ feere sa n'a ni teriya bɛnna a bɛ teriya sa n'a ni furu bɛnna a bɛ furu sa fɛn tɛ ale de sa nahnu qadarna baynakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin o tuma ne ye saya dan k'o tugu aw kɔ n presse kun tɛ i nara baka la beremirsɔd a tɛ kisɛ tiɲɛ a tɛ mugu tiɲɛ i b'a sɔrɔ yen siga t'u la dugutoro imalu ma shi'tum min ye diya kɛ a bɛ ku ala la
i ka ɲɛdonya bɛ ku ala la a bɛ ku ala la mɔgɔw tɛmɛni ɲinanya a caman kɛ قد كذب الذين من قبلكم فما بلغوا مئشر ما أعطيناهم الله أكبر ni bangu ye ala la ku ka kɛnɛ dɔw dun ka kɛnɛ ye sigatullah saya m'olu jɛ wallahi ni bangu ye ala la ko sebi ye setigiw kɔni ɲɛ ya olu ni tasuma i ta in tɛ wele se i ta in ye miiri dɔrɔn de wallahi se yɛrɛ tɛmɛna n ko setigiya banna diya banna jɔn de ye setigi ye o tɛ yen dɛ n'an bɔra ko an bɛ taa Bama an bɛɛ bɛ taa mɔgɔ si tɛ taa sen na patron bɛ taa ka katikati la n yɛrɛ bɛ don n ka sen 3 la an bɛɛ bɛna sen bolifɛn tɛ wallahi n'i ka moto ronfler n bɛ n ka nɛgɛso pédale bolifɛn tɛ bɛɛ kun bolifɛn de tɛ bɛɛ bolo n'i ka kilomètre bila la n bɛ n ka ventilateur bila la a bɛɛ tɛ branché courant de la wallahi faamaya tɛmɛna min bɛ faama bolo a b'a dɔrɔn de bolo a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo an t'o tile la i ka portable 100 n yɛrɛ ta 700 alo wallahi mana b'a lamina wallahi i ta bazin brode n yɛrɛ ta brode ba fani lo nantabaw ni ɲani ni diɲɛ in na na n bɛ fɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na le ka yɔrɔ kelen ɲini ala ko yɔrɔ min ko inna rabbaka labil mirsad ko mɔgɔw tɛ min kalama a bɛ dɔw ta yira bilahi nin yɔrɔ in n'i suturala i kɛ lebu kun ala m'an suturala i ye n'an ka taa dɛ na na'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim n'an bɛ baro in daminɛ an b'an karifa furuba ala la ni ne o amin ala ka don an jugu cɛ amin lahara lanaya le kɔsɔn shetane ma a ti décourager parce que ale lala la ko lahara bɛ se ale ko ala male ko fanzurni ila yawmin yub'asun n kɔnɔ fɔ mɔgɔw kunu don ale lala lona i ko a'udhu billahi la lahara la e min ko ala k'i kisi a ma e k'i ma lala subhanallah est-ce que lala la tiɲɛna ko lahara bɛ lɔ o kuranɛ ye ɲininkali kɛ ko ara'ayta allazi yukazzibu bid-din ko mɔgɔ min ma la lahara la ko n'i y'a tigi ye k'i b'a lɔn wa an hakili bɛɛ bɛ taa minnu tɛ seli dulɔminaw bolisɔnnaw o ye bɛnkanni de e min ko i bɛ ala fɛ ala b'a fɛ ko yira e de la parce que e de ko i b'a fɛ a ka ko t'i ɲɛ ni min tɛ a kan bɛ e de ma n'o tɛ min ko a tɛ ala fɛ ala yɛrɛ t'o fɛ o watawalla wastagfirullah donc y'u kɔ don k'olu t'a la ala yɛrɛ karila ka bɔ o kɔ inna allaha ghaniyyun hamid bon ni ala karila i kɔ dɔrɔn a bɛ tan dɔ le e min k'i bɛ ala fɛ dɛ ala b'u ka adresse e de la o tuma minnu k'u bɛ ala fɛ mɔgɔw b'u la minnu ma la lahara la o tuma i b'o lɔn cogo di ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lil musallina balle hadu kuturu abonyona lahara lanaya bɛ mɔgɔ ka doni fɛgɛya lahara lana baliya bɛ mɔgɔ ka ko ɲagami ala ko ni mɔgɔ min lande lahara la ko i b'a lɔ a tɔ ma sere la ko a ka tɔɲɔli ka ca n'a y'a ye fati kɔ k'i kɔkɔrɔma don dɔrɔn i mako sara n'a y'a ye mɔgɔ t'i kɔ k'i dɛmɛ i mako sara a ta t'i sɔrɔ fana donc ko lahara jahanama bɛ ka seli la don o kɔnɔ minnu n'o ka seli kɛra walasa mɔgɔw k'a ɲɛ minnu n'u ye seli minɛnw bɔ seli la seli minɛn tɛ dɔ wɛrɛ ye jogo ɲɛ kɔ jogo ɲɛ i ni danfɛnw cɛ i ni yɛrɛ cɛ i ni ala cɛ
classe folo ini danfɛnw cɛ dɛ anw dɛsɛra o de la ala dun ko n'i ye mɔgɔ ye tuɲɔli la hali remords t'a la ko a ma la lahara la sitana kɔni nana lahara la ala ka don an ni seitanɛ cɛ o tuma ala ka don an ni seitanɛya cɛ naam Bismillahirrahmanirrahim. n'an bɔra yen an b'an sinsin ni foroba ala tɔgɔ ye n bɛ kuma in fɔ i b'a mara ala de bɛ s'a bɛɛ la mais ala m'a bɛɛ kɛ kunati qadiru al-muqtadir setigi ye ala ye o dɔrɔn tɛ dɛ ni ka se ye bolo wɛrɛ la ala ka se dilen don i ti la o la f'i ka faama su dalen ye baragali kan Allahu akbar sigetu i bɛna lɔn ko fanga tun ye ala ka di de n'o tɛ a bɛ dɛsɛ de sigetu ala de ye setigi ye min tɛ bana mais ala min ti ɲɛ ka fɔ bana kɔ hey balimakɛ naam hey ne ba a to fara ko la ko ka fari la sigetu fara ko la ko ka fari la sigetu i bɛ fɛn minnu nɔfɛ o sɔrɔli ye peut-être ye mais fɛn min b'i nɔfɛ o b'i sɔrɔ la mahala yɛlɛma cogo si t'a la a b'i nɔfɛ dɛ a t'i to a t'i to k'i cɛ ka ɲi a t'i to k'i ka fisa a t'i to k'i ka bon a t'i to ko se b'i ye i bɛ lon bolo et puis o lon comptera k'o di mɛlɛkɛw ma mɛlɛkɛw b'o jate minɛ na dɛ soni tile de bɛ ka dɔ ta ala ta Allahu akbar ala tɛ mun ye mun na naam n'i nana sayɔrɔ la ka ban n b'a f'i ye ko diɲɛ ye sibandaw kɛyɔrɔ de ye wa n'i nana diɲɛ na i si le banna minnu n'u si ma ban olu ma wolo fɔlɔ foyi min se y'a si ban kɔ i bɛ san dɔw de ye san bɛɛ tɛ i bɛ lon dɔw de ye lon bɛɛ tɛ i bɛ kalo dɔw de ye kalo bɛɛ tɛ i bɛ tuma dɔw de ye tuma bɛɛ tɛ i tɛ tuma minnu n'o ye olu dogora i la de wallahi janta an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye waati tɛ ala min minɛ tuma t'a minɛ o ala ye ko dɔw ye k'a to sigetu anw mun ti ɲɛ waati kɔ naam se t'an ye bilahi fo ala ka se la hawla wala quwwata illa billah balli haduguturu i kiyalen don koyi naam ni ala faralen kan i ye faama ye koyi naam ni ala jɛna wallahi n'o tɛ dɔw b'u ka kiya kaso la hali bi u ma bɔ fɔlɔ yahɛ sigetu o yɛrɛ ka technique wallahi an b'an sinsin ni ala de tɔgɔ ye se bɛɛ bɛ ala ye mais ala m'a bɛɛ kɛ et puis hali n'a y'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la la yus'ala amma yaf'al duguturu bɔ ɲɔgɔn na n'a y'a kɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ mun na i y'a kɛ mais e ti ten n'i y'a ye wahum yus'alun n'i k'a ye n'i le ma ɲininka i y'a kɛ min na siranin ɲɛ a bɛ lon dɔ kɔnɔ n'a fana ye se sɔrɔ a b'i ɲininka dɛ n'i y'a ye i ma ɲininka i y'a kɛ min na wallahi i bɛ s'o la de n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ s'i la a b'o bila k'i ɲininka n'a ma mɔgɔ sɔrɔ ya a b'i kɔnɔ lahara a b'i ɲininka ala min tɛ ɲininka ala m'a bɛɛ kɛ e min bɛ ɲininka e bɛ k'a kɛ on dirait ɲininkali tɛ bɔ yɛrɛ se i k'a dɔn parce que an bɛna taama min kɛ a taama ni yaada tɛ taa n'o fuyera k'a y'i ka doni na i ta tiɲɛna ji ka di ma nɔgɔ ye jabaji tɛ dɛ n'i y'a bila o la a bɛ mɔ a y'a to an ka ala ka diinɛ ɲɛfɔ k'a bɔ zikiri bolo n faamu den karamɔgɔ bon makole tɛ ala la k'a fɔ ala mako ye nin ye mais a bila e nɔfɛ nin kɛ kana nin kɛ o tɛ ala mako ye dɛ o ye e mako de a bɛ y'o kilasi la karamɔgɔkɛ b'i bila kalandenw kɔ i sigi ya i wuli ya a fɔ tan fɔ k'a kan ja o mako in dɛ o ye kalanden yɛrɛ mako de ye ni karamɔgɔkɛ m'a kɛ ten kalanden t'a lɔ n'o tɛ a bɛ fɛ k'a kalan min na o bɛ karamɔgɔkɛ la ka ban ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل kojugu to
i yɛrɛ ye ko ɲuman kɛ i yɛrɛ ye ko jugu to i yɛrɛ la ko ɲuman kɛ i yɛrɛ ye parce que ala tilennen don wallahi diinɛ dɔ tɛ yen nin tɛ kuranɛ le ya a dayɛlɛ k'a fɔ diinɛ dɔ parce que diinɛ min bɛ diinɛ tɔw sanfɛ o ye silamɛya de ye hali ni silamɛw tɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sanfɛ nin faamu dɛ silamɛya bɛ diinɛ bɛɛ sanfɛ mais ne ɲɛ tɛ silamɛw na mɔgɔ dɔ sanfɛ fɔlɔ ayi o tɛ yen Konate n'a y'i dimi ɲɛ la aw dan ma dɛ a bɔ ɲɔgɔn na n bɛ kuranɛ défend idée o idée dugukolo kan an ka mɔgɔya dilan an ka sigi dilan an ka hɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ na ni dɔ ka kolɔn ye min ka kolɔn bɛ silamɛya jɛ mɔgɔya bilasirali la n bɛ fari k'a ten i bɛ se ka spécialité wɛrɛw sɔrɔ baaraw ni fɛn wɛrɛw la peut-être min bangenen don kɛnɛ kan livre wɛrɛ la ka tɛmɛ kuranɛ kan o yɛrɛ la bɛɛ tɛ min yɛlɛ o koyi mais mɔgɔya la nin ka ɲi mɔgɔw den ni fa cɛ cɛ ni muso cɛ dɔgɔ ni kɔrɔ cɛ sigiɲɔgɔn ni sigiɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ silamɛ ni silamɛ cɛ silamɛ ni kafiri cɛ silamɛ ni baganw cɛ nani dɔ ka kolɔn ye min ye kuranɛ da a tɛ yen wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala ad-din kulli kuranɛ nana o kama a ka faamu bɛ faamu bɛɛ sanfɛ a ka idée bɛ idéologie bɛɛ sanfɛ kuranɛ ka bilasirali sira ka ɲi sira tɔ bɛɛ ye m'o de ma parce que a b'olu kɔnɔ ko n'a y'i namara fɛɛrɛ wɛrɛ b'a bolo min bɛ namara baga faga a bɛna ala bato i ɲɛ tɛ ko tiɲɛyɔrɔ la a bɛ n'i denmuso kuma tiɲɛ parce que kalo dɔ b'ale bolo n'ale ye sun don o ye problème bannen ye i kungo b'i bolo kabini ala ye n d'an ma nin ɲɔgɔn na nkalon ye ala mako tɛ bato la ile le mako bɛ bato la bato ti fɛn ɲɛ ala ye mais a b'a ɲɛ e ye a kan ka mun ɲɛ e ye k'i ni ala cɛ bɛn i ni ala dun tɛ bɛn k'i to tɔɲɔli la wala yarda li ibadihi al-kufr ala ti jɛn jɔsi ma k'i to banbagaya kan ala k'a fɔ a to i k'a fɔ n b'a kɛ biɲɛ ko a t'i fɛ kuranɛ ko ten de karamɔgɔ b'a fɔ ten karamɔgɔ dɔw yɛrɛ ko hey kuranɛ ko laysa bi amaniyikum wala bi amaniyi ahli al-kitab man amila min su'in yujza bi i karamɔgɔ miiri tɛ e yɛrɛ bɛ min miiri tɛ kuranɛ bɛ min fɔ don ni min ye juguman kɛ k'i bɛ sara a la diinɛ ko t'a ɲɛ diinɛ tɛ tɔɲɔli ta a faamu dɛ diinɛ b'i dɛmɛ i dɛsɛra ka ko ɲuman minnu n'o kɛ diinɛ bɛ se k'o wo datugu mais walifɛn a tɛ se o la dɛ an ma sinji ni ala de tɔgɔ ye hakili la an bɛ ye de mako tɛ ala la mako tɛ ala la mais mako bɛ jɔnw na o tuma ni jɔn min y'i mako siri ala la a b'a ɲɛnabɔ i ye k'a sɔrɔ mako t'a yɛrɛ la munna ye mɔgɔ kanu munna ye mɔgɔ dan a ye mɔgɔ kanu de bawo a ko a ta y'a yɛrɛ ye faalun lima yuridu a diyara ye a ye mɔgɔ da a ma da i kelen dani ma dɛ a y'i dan ko a b'i fɛ a ye bɛɛ dan n'o fɛ de ye o tuma a dun t'o fɛ layidu bɔrɔtɔ dɔ ka diinɛ kɔsɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala fɛ ani minnu n'u ti ala fɛ o bɛɛ ka hakɛ y'u ka hakɛ ye ka na dɔ ta bɔsi ko a tɛ diinɛ na komi an b'a fɔ cogo min na o kafiri bololafɛn tɛ wa ثم نصلي ونسلم على من أرسل رحمة للعالمين n'an bɔra yen an bɛ sɔli ala ka kira kan kira min ko jɔdaw bɛ lahara ko mɔgɔw bɛ ɲina ɲɔgɔn kɔ ngaramɔgɔ lahara taama fɔlɔ o ye sigara di ɲini jugu lala ala ye tiɲɛ bɛɛ fɔ kuranɛ na mais bɛɛ sɔnna tiɲɛ kelen min ma ala lɔnna n'a lɔnbali setigi ni sentan o tiɲɛ den
kelen tɔgɔ ko saya waja asakaratul maut bil haqq o cɛ saya sigara nangari karamɔgɔ ma sɔrɔ a nangari kolonna ma sɔrɔ a nangari faama ma sɔrɔ lahara premier pas an ka sira ɲini o ye saya ye mais ni sara i tɛ taa lahara a bɔ ɲɔgɔn na i m'o faamu wa faamu kɛlen don mɔgɔ si ma se lahara fɔlɔ siga t'o la lahara ye jɔko kelen de ye la kelen mais mɔgɔw bɛ min sisan a bɛ y'o diɲɛ ni lahara bɛ y'o faso ni tugan an bɛ tugan na alijinɛ y'an faso ye ou bien lahara y'an faso ye yɔrɔ n'i bɔra tugan na janni i ka se so i bɛ tɛmɛ min a bɔ ɲɔgɔn na hali bi yan n'i bɔra tugan na janni i ka si faso la i bɛ tɛmɛ aéroport la port la autogare la o tɛ yan minnu n'u sara olu bɛ autogare de la sisan ou bien aéroport la ou bien port la ima ala kira kama ama ko ala kira ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko kun fi dunya ka annaka gharib kika ka diena ina fo duna be cogodi ni duna nana kabna na lo duna sabade kabna na lo ajigibe muna mbora ka gbele ya jume to so nanga mungeso o gbele ya abo nyesigi bara de damne atitulonge bara la kiselo so koso ale y'a lɔ ne nana yan tɛ ne ka yɔrɔ ye a mako tɛ yen sigi cogo ni a dugutigiya ko kumaw la yɛrɛ lɔn bɛ dunan na o kɔfɛ dunan filɛ a kɔnɔna gwɛlen don comme ale nana a bɛ fɛ fasoden nana bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a b'i kɔnɔna gwɛ fasodenw ye walasa ale ka ɲɛnagwɛ kira ko i ka kɛ duɲɛna i n'a fɔ dunan i k'i kɔnɔna gwɛ i ka kɛ kisɛ ye i k'i yɛrɛ majigi o tuma ni dunan min kɛra kɔnɔna gwɛ ye ka kɛ kisɛ ye a ye baara sɛbɛ kɛ k'i yɛrɛ majigi ala b'o sɔn tugan hɛrɛ la n'a ye tugan hɛrɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ luw lɔla so kɔɲɔmuso ma minɛ na fɛn ɲumanw sɔrɔ la n'a voyage lon sera n'a sera gare la o tugarange bɛ sigi cogo di gare la de i b'o nisɔndiyatɔ ye sa ni samaratigi tɛmɛna na yan a b'a don a sen na nin ye joli ye ni ne tɛ jigira ni ne tɛ se k'a waka munna parce que tugan diyara quoi et puis a bɛ nin bɛɛ la nin tigi tɛ samaratigi tɛ a presselen don ka don so ɲuman jɔlen don so o tuma hɛrɛ bɛɛ labɛnna so minnu n'u sara diɲɛna k'u ni ala to ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa de kaburu la sira bɛ kɛ de o t'a kɔnɔ parce que papier bɛ yen somɔgɔw ni n jigira fierté n bɛ taa cogo di i bɛ somɔgɔw ye kasi la sa an b'a kɛ di i b'ale kame qala ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani min al-muqramin kaburu dongo li halayali filɛ mais duna min nana ɲina a yɛrɛ kɔya ko yan ka di so ye a ye min sɔrɔ a y'o don dulɔ la sunkurubaw kɛra ale balimaw ye tɔɲɔli kɛra ale taabolo ye a mi miiri foyi la fɔ lon dɔ nana rapatrier ten ka taa bila aéroport la o lihalaya bɛ di i b'o de sigilen ye sa avion ye fɛn o fɛn cɛ ka ye o bɛɛ cɛ juguyara ale ɲɛ kɔrɔ parce que ni contrôle daminɛna visa ma ɲi foyi ma ɲi ale yɛrɛ kabini n'a bɔra so a m'a kɔfilɛ dɔgɔnin minnu n'u bɛ yen a ma ba sama a ma fa sama a ma foyi kɛ a ma ɲumanya kɛ a dun fɔra k'a ka taa faso la waltafati saq bisaq ila rabbika yawma idhil masaq fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla awla laka fa'awla summa awla laka fa'awla ayahsabu al-insan an yutrakahu suda dɔw nana tugan na yan diɲɛ na yan
ama ala nyini nga lo yere jango ka ta sagola Wallahi. wal tafati saq bi saq ay ban ala la muso min ko so muso borani juro ye kanadi asuko law ma ku ga sire kany sigetula wallahi ay ala bla demunu nu ko so denu nu ye dobo warla ka balemo ni falemo wele ku kana jona ko baba sara o preselendo Allah akbar ni munu nu njela grena ko fo lawlo ko masira ka mandro fle ko na maka jona ko jama ta yoro kalcha ko ka ke jona sigetula wallahi karamo ko mi ya nege o karamo ke kongo ne do ni jama baye be ni discours dirane manu no buna lo ne kala na bi ala blala pew wallahi sukola o ya bo matlaka na o ya bo lika wallahi o ya bo shambru ko no pew ke wallahi asina ngolo ngunde do nyengena o tara dai Allah akbar denyano den vidino be balonje la kenema lu ta lo ko be wallahi baramuso joro lendo na jominanta Allah akbar balemo ko ngonendo na ma sora nyana ma ambe de labo na adama de fui titai fiye minge dokede wallahi ona fo dewnye ko su ko rade baba te kungui na sule wallahi fo ko ka fini nyinaye muso be do ka plakar waraka wallahi no ye bazayo bu fule lika no ye tisi karango nyuma yo bu fule lika ko fini ndey wallahi muso wallahi cey mi ka fini be wo bi na ma fini ye abe war do akon ko ta perkalisa ale maîtrise so ma siya de wallahi wallahi nam gele ko bi woro wallahi bi woro maîtrise de o buto de sa ati ta buru diri la de miseli mi laka o bina sara na sara na furu ke be nyinga dew be nyinga teru be nyinga ko kasange bana ba fa ya ngono juru flani ay gbene ngala kelen ta kala kelenga wal tafati saq bisaq ay sengelen siri sengelena Allah akbar so ko ba fa siri la de wa fa ya ngono de be fla yo mele kala wallahi c'est la banfle wallahi ni mini ala bi nyongo ve inu so diale do ba wa bla la gare la tato fle ni fasola wallahi wa ma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin ha duguturu abonyogona nunu bi nyeji bola e bi yelela akanga kete ba wi nalo lu ku me yelela e ku me nyeji bodila akana flade wallahi janta inna lo kera kasi ko yife be yelela italo ye kasi ko ye jija ka yele wallahi sigetu ina nani kasi ye kana segini kasi ye wallahi o sengele la sengele ka de be ka meleke wallahi lara voyage damna tofle kuy sigetu ubata ka furondo ni ba soro jama ba fini me yoro la me mo shiti no fe duya la ban sanga de mo kilinde suko Allah akbar mo way dem so ci etewa imo na kun lo wa na ma no buna foko burange nyumande sigetu ngana buranya koso wallahi de nga teriwu no lu mena bu foko teri nyumande olu nana teri yakuso wallahi okuma e muso balemaw no lu mena bu foko balema nyumunde olu nana ima nga salaka bo kene wiwa wallahi ima sanga yoro jama place chugoyi ngomun mu tay danga mana kati tigi vewiti tigi dama bina talo arana ite mobili wara ya chama vewiti ko sigetu ba nini occasion de jama fara mandi nyonga akanga lo tuga ndiara jonna jabo kadi jonna uma sigi yede wallahi
ima portable danga manati usi sangabona che ni video imbi kwa zender active de anono ni ta iPhone de kwa at second Allah akbar ima kram ko camera bukana ima saraka bola ko wala bocho ko faras karsala ka wonna ni wabi nani ye wa mu kan ko ka dan furu muso ma ayra muso e mo do ma so foya Allah akbar ana wa mu kan da furu muso ma wa tan ko di beno kema wabi nani wa mu kan wa tambara la to e joli naam wabi saba wabi saba bara wabi nani na to e joli watan wa loru ko di koroke koroba ma wa nani ko da do kema keme woro ko di sukolama keme fla ko di kasangilama to keme fla ko bla sarakala subhanallah ile nala halni alijina siri la saraka ma itedu parce que wabi nani keme fla Allah akbar ama boy tola me fe ka fi doke wallah sigetu mala banga ejun la do kanye olu be ala bato munu no ke o baraji kasima no te bashe korota no galon ka chachi sigetu kunate ni ngare ma fenge kable yere nya nimi sadam na am tala yoram na ma seyde wallah e gar leta wata mobile be aranta moto be aranta cortège ni jama nyafle balo haklite suko wallah slamo ayatu anga ala nyini ala nyini minga ibo baraji soro itara ka densebe munnu tri ko de saraka bolo te de wallahi nu sigira golo ka ko ala ba baraji sima uye nyuma ya ke ne de kana nunu lado utoyi ni uto shetana bolo le lo ba soro bebe jama beni na kene maduro do be bona mo bo folo lu papier sigetu papier na tlaw ok ma ne mi papier soro folo alhamdulillah naam asangati ke do nyana ere o dame ero do Allah akbar na ma nyandango korotam na wala ko fe naam ay ala nyine ati jamfanke ala soro mango sigetu wallahi nobli ma soro ka go passer songo beto soro be songo bebe ala soro war tenve itelule soro no te be ala soro min bi kun ate moto nyuma soro me abi ala soro wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah bayona adugutu min diri ma ke Allah haranyini wallahi ambi soli kira so dungo ka wallahi ngambe aliyu bin abi talib naam ni mo wala la harala ibala sigetu aliyu ko no eduye be faranyonga naam ka dalima ko ale ka mene to nyoka ka nyoki se boshi ko ale tisi Allah ko muna ako parce que ko diene ko be nyo boro soro me la hara ni nyoki se sara wuli lay no wuli lay no fe ko abi ka kuna wo ya kumbo Allah akbar to yoli tabale ya fe wallahi am soli kira so dunguka sigetu ka foli sigandra mo ma sayyidi shirus man man haydra ima ko kilen ko rasala naam udam make ay araida haydra lota naam me ala e bangoni ndai aduma dale adanawne sigetu bangoni lube awne be shiabe ko naam na yinde fana mana teku wallahi kunate ka duna njige soda naam me afle amayada wallahi c'est ay kuma mi tise ka fo amade naam c'est so le ko fe o debi fo sigetu wallahi billahi ni etra mo kan bay ni hakli mayere ni mi fe ka defa naam fi ka ken fere wallahi no de ni ma farati be kafiri abe ko comme ibe min defa nate chemi jugu jala ka gele ala naam sabali koso wallahi sabali koso iti sabali muna naam mamna ta la harani wallahi yayi bara yoro de yo sarata yoro be sigetu bara yoro la ko pushere kana laima borota ko gelengele biti ko naam sege mana bara yoro wallahi ede be genya ni surunya fle ala fe genya ni surunya ti Oh, ame ala ka kuma fo ebe shi ko le fo naam
waati ko ti ala fɛ jani suruman tɛ ale yɛrɛ de sigetu donc lon dɔ bɛ a ka ja ye ɲɛna mais ala fɛ wallahi ma khalqukum wala ba'sukum illa kalamhil basar duguturu ada n'a faga n'a kunu ala fɛ ni ko i b'a jate ko a ka janya f'i ye ala yala a tɛ ɲɛ kɔmi bɔ quoi Allahu akbar yɔrɔ sisan musonin n'a ka sunkuruya n'a ka furu n'a ka wɛrɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ o a ma tɛmɛ e ka Bamakɔ ta in kan naam wallahi sigetu la badi an de ko londo naam wa nufikha fi suri فصيق من في السماوات والأرض نعم أمبتوني نالوندو بروبك فرنة الله أكبر scientifique utuya nangari usegila نعم way naw talo na olu ba fa ndalo na me no lu talo na nga mo jeredo o kuma aw tu talo ndo yela le wa ubie to mfana ka fuye ku talo na siyetula ha duguturu bonyogona scientifique ko évolution de be ko évolutionnisme ba ira ko direct ba que l'univers est en permanence expansion ko expansion ba soro ko fu ko tiba ko be o ka kalanden dɔ bɛ yen et puis Darwin de y'a fɔ ye an b'a san 200 dɔɔni de la ye Darwin kalanden dɔ bɛ yen ko Stephen Hawking sara an la 2017 ya ale ko dunuya banna pewu a ma fɔ a bɛ ban dɛ ko a banna ko koɲɛ 7 ko a ye koɲɛ 7 jate ko 7 de ye dunuya ban confirmé ko kunbɛn cogo t'a la ko a kelen bɛɛ bɛ dunuya wuli et puis ko ni kelen y'a jɛ ko tɔ kelen t'a jɛ 7 tan tɛ n bolo duguturu an bɛ univers fan min na o b'an ka fan wele ko la voie lactée o voie lactée la an bɛ système solaire an ka kangeya o ɲɔgɔnna milliard galaxie milliard yirika de yela o milliard yirika la dɛ anw ka système solaire anw ta ni dɛni bɛ gɛrɛfɛ a dɛni bɛ fitini Allahu akbar bon an ta ni dɛ naam o den de ye dugukolo ni kalo ye e ma mɛn ko changement climatique wa naam an ka télé scientifique ye télé ɲɛ ko a bɛ ban de hali ni fɛn ma s'a ma Allahu akbar ko a b'a yɛrɛ consumer k'a ban pewu janni o cɛ univers la fɛn dɔw bɛ a fɔ o ma ko les comètes astéroïdes n'i ye kabakuru caman fili sanfɛ belebeleba misɛnmanin minnu bɛ to gɛrɛfɛ o kabakuru misɛnmanin jamakulu marisi kalo tɛmɛnin sisan o ko a nana ko a bɛna dugukolo folon ko a tɛmɛna fɔlɔ Allahu akbar Stephen Hawking ko o kan ka an sɔrɔ a bɛ se ka kɛ bi a bɛ se ka kɛ sini a bɛna kɛ lon dɔ kɔni n'a kɛra sa miliyari ye a bɛ se ka kɛ fana dans 10 minutes et puis o y'a gɔmɛti mesurer a diamètre bɛ 4 kilomètres de largeur Allahu akbar o kɔrɔ dugukolo kutɛ ko kelen bi façon yi ka man fi samawati wal ardi Allahu akbar ni ye scientifique ka kuma le naam a filana ko adamaden ka wɛrɛ continent ninnu dunuya wuli bɔmu dilanna ka yɔrɔ bɛɛ labɔ ni bɔmu dun dilanna kɛlɛ wulili da ka di a dilan wallahi ne tɛ farafin wo sɔrɔ ka baro kɛ n'o tɛ anw ye grand puissant ye koyi anw k'an ka sɛnɛ de kɛ sinon c'est nous on est puissant bombe nucléaire t'an fɛ an m'a dilan o min y'a dilan i tɛ se ka kɛlɛ kɛ a dun b'i fɛ yen ni kɛlɛ ma wuli ni fɛn dɔ nana wuli i fɛ yen n b'i ye Allahu akbar sigetu o tɛ sɔn kɛlɛ ma dɛ olu bɛ la pɛsi an k'an ka da ka sɛnɛ kɛ wallahi a laban naam l'intelligence artificielle i k'a lɔn an tun bɛ 3G la 3e génération sisan an taara 4G la yɔrɔ bɛ 5G la o bɛ 6G ma bɔ o bɛ 6G sɔrɔ tuma min le monde serait un monde virtuel subhanallah Stephen Hawking ko ni mɔgɔ donn'o na naam ko robot ninnu ka bɛna u ka intelligence développer f'u bɛna intelligence wɛrɛ dilan k'olu bɛna
dunuya kɔnki o kɔrɔ olu bɛna maramafɛn ta mɔgɔ kɔsɔn k'u bɛ mɔgɔ ban nin ye scientifique kan de minnu n'o tun ko dunuya tɛ ban olu de ko tan Allahu akbar mɛ ne ka baro t'o kan kuranɛ ko a bɛ ban i ko di pewu wallahi an ka calculer ɲɔgɔn fɛ kɛ ni jate yera ka ban san kelen yera fɛn jumɛn de bɛ compter n'a ti ban o tɛ yen n'a yɛrɛ y'a compter ka ban a ko a bɛ ban de kɛ ou bien ni bannen tɛ a bɛ compter cogo di n ko fɛn bantanw de bɛ jate banbali dɔ jate n k'a ye i b'a ye ala ye kelen ye kelen puis kelen min don jate kelen tɛ dɛ pe don pe n'a jatera a banna pewu si tu as été premier c'est qu'il y aura un dernier ni buru fiyɛla bɛɛ bɛ wuli tɔɲɔlenw minnu n'u tɔɲɔna minnu n'u y'u tɔɲɔ yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard lahara ko silamɛ ka ko ka nɔgɔ ali silamɛ minnu n'u donna jahanɛmɛ na ko a b'olu labɔ n'a nana olu don alijinɛ na ko alijinɛden tɔw bɛna to ka kasi ka yɛlɛ ko jahanɛmɛden kɔrɔw ma ko a sɛbɛnni b'o tenda la ko jahanɛmɛdenw yɛrɛ bɛ kasi ka plainte poser n'o taara fɔ ala ye ko ala b'a fɔ ko ka jahanɛmɛdenw bɔ ka t'u ko kawusara kɔji la ka jahanɛmɛ tunu o bɛ sɔrɔ ka na don inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dɔgɔtɔrɔ a bɔ ɲɔgɔn na hali ye nin kɛ dessin animé ye a tɛ denmisɛnw lasira mun kosɔn aw yɛrɛ ko kawusara ye kira min ji ye o ni jahanɛmɛdenw bɔra ala ma ko yɔrɔ wɛrɛ ɲini jahanɛmɛdenw na fɔ kira min ji ka t'o ko ye ele yɛrɛ ka patron min ji e bɛ se k'i tɛgɛ bɔ a la ayi a tɛ kun na o a bɛ bonya min fɔ kira la o tɛ tiɲɛ ye dɛ jahanɛmɛden ka di ko kira min ji la ala ka n'an don jahanɛmɛ na don ko kelen ala k'an don alijinɛ na don ko kelen adamadenw kurun bɛ wuli mɔgɔ bɛ woloma ye lahara billet direct bɛ dɔw bolo alijinɛ billet direct olu kɔni bɛ kunu ka lahara ye ka jama ye k'a lɔn ko kun bɛ sen na ka t'u ka alijinɛ na inna ashabal janna el yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'ik lahara lɔlo alijinɛ dongo alijinɛ billet direct bɛ minnu bolo olu sogolɛlen don k'a fɔ cɛ i ma layisi balo ye wa bon a tun bɛ yan ni fɛn tun bɛ ɲɔgɔn yaalala ye e cɛ e tɛ Tarawele mais na yan sa bon to n k'i ci an bɛ taa non a Seyid Sirus Mamadu Hayidara sigilen filɛ o tuma fɛn ninnu filɛ an ka taa an sigi kiyama ye fɛti de ye dɔw fɛ ala m'an da kɛra ten ni kuranɛ de bɛ yaala n'a degeri la ka da kɔrɔ fɔ i bɛ jurumu sɔrɔ ŋɛlenji kala la sigetu kunate n karamɔgɔ jahanɛmɛ billet direct bɛ dɔw bolo ushuru lazina zalamu wa azwajuhum wama ya'buduna min dunillahi wahduhum ila siratil jahim waqifuhum fa innahum mas'ulun balli haduguturu abonyogona ayato yelikalaw wuli lahara yo izan nufusu zuwijat an filɛ nin ye voyage la ile ni jɔn don lahara ni min lo ya i n'o lo ye i bi jɔn kɔ i bi wuli a kɔ ye yawma nad'u kulla unasin bi imamihim jɔn b'i ɲɛ jɔn lo ne kɔni ne tɛ mɔgɔ si kɔ i bɛ dɔ kɔ i bɛ sitana kɔ sigetu wallahi kunati i b'ale kɔ wallahi i bɛ jɔn kɔ i ni jɔn lo i ni jɔn de bɛ jɛ la wallahi ne bɛ a Seyid Sirus Mamadu Hayidara kɔ ala ni Hayidara wuli yɔrɔ min wuli wallahi ni jɛɲɔgɔnw ye ansaruw ye bayatalaw minnu ye layidu wɔɔrɔ ta an ti fila fara ala kan an ti suyɛni kɛ an ti jɛnɛya kɛ an t'an denw faga an ti nabara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ ni kira y'an bila baara ɲuman min na an b'o kɛ ne ka jɛkulu ye olu ye diɲɛ na yan lahara n'u bɛ wuli e ni jɔn lo amin i ni jɔn lo ne yɛrɛ kɔni dɔw k'olu tɛ foyi la wa i bɛ dɔ la sigetu i bɛ dɔ la o
nin ko a tɛ foyi la nin ko a tɛ foyi la nin fana ko a tɛ foyi la n'olu mɔgɔ saba ye ɲɔgɔn ye o olu bɛ an tɛ foyi la de la o yɛrɛ ye dɔ de an tɛ foyi la bɛ yɛlɛma ka kɛ dɔ ye ten o dɔ tɔgɔ de ko an tɛ foyi la donc an tɛ foyi la ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que olu t'a bolo tɔgɔ ko an tɛ foyi la mun n'o bɛ dɔ la bɛɛ bɛ ɲininka i ka dalilu ma n'anw ɲininkala an bɛ baya sama ka bɔ kuranɛ kɔnɔ an ni karamɔgɔ bɛɛ bɛn'a kan bɛɛ ko a bɛ yen karamɔgɔ dɔ ma ɲɔgɔn sɔsɔ ko a tɛ yen dɛ an ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ karamɔgɔw ko non ko kira y'a di muminunw de ma mais ko an ko silamɛya donkan don ko silamɛya donkan tɛ ko a dira muminunw de ma karamɔgɔ de y'o yɛrɛ sɔsɔ dalilu ɲinina bi o n'o tɛ ne de y'o ɲininka bɔ ni kira ye fɛn min di mumini ma o ele yɛrɛ ye jɔn de alhamdulilahi rabbil alamin an baden Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ segin an tɛ ɲinɛ ka foli ani waleɲumandɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ nin kun ye an ye Burkina Faso ani an karamɔgɔ Alustaz Ibrahim Jata Konate ale de bɔra ka laseli kɛ silamɛ jama ye a ka laseli in kɔnɔna na an ye faamuyali caman de sɔrɔ an bɛ Ala deli bilasiralikan ninnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛnni ani k'a taga baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye an ka jamanaw Ala ka basigi don kɔnɔ cɛbɛn ani kanbɛn Ala k'o sabati k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin Burkina Faso a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma anw ye fɛn min sɔrɔ ka yira aw la bi o de kun ye nin ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum as'adallahu awqatakum tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ